Ça va. Quand même. Kawete. Iba. Don. Bon, ɲininkali dɔ b'an bolo bi an bɛ fɛ ka tɛŋu n'an tigi ma basi. Bon, ɲininkali mun don. Sisan n'an kuman'i fɛ kan o kan na i b'an jaabi bamanankan na foyi tɛ ɲagami a la kan foyi tɛ ɲagami a la bamanankan dɔrɔn. I solen don. Regardez ce qui va se passer ici. A bɛ se ka ɲininkali kɛ. O ye fɔ ten. Ça va? Ça va. E ko ça va dɛ. An ko to yen sa o ye kalo ye. E bɛ kilasi joli la? Bon, ne kɔni ne tilara université la. E ko université. K'an bɛ ala ka waati wɛrɛ yira. An cɛ ça va? Ça va. Kan jumɛn bɛ? Kan foyi tɛ. I b'a Ɔ, ɲɛnama? lɛzi yan mɛ. Ouais. Bon, ɲininkali dɔ b'an bolo ka tɛŋu la n'an tigi ma basi ye. Non, basi foyi t'a la. O waati. Regardez ce qui va se passer ici. Bon, an bɛ kuma i fɛ bamanankan na. I tɛ kan wɛrɛ foyi jaabi a la ni bamanankan tɛ wa? Ɔ, ɲam. Ça va? An bɛ yan. E bɛ kilasi joli la? Bon, ne bɛ kilasi 12 la. A fɔra k'e ye ekɔliden ye. Awɔ. Ne bɛ kalan na. Ne ye kalanden dɔ ye. Ne ye kalanden. Ça va? An bɛ yan. Basi t'i la kɔni? Basi foyi tɛ n na. An bɛ yan. E bɛ lycée jumɛn na? Bon, ne ka lycée tɔgɔ. A y'o di ma. E ko lycée y'a bien. An cɛ ça va? Oui, ça va. Kan jumɛn? Kan foyi tɛ. A ɲɛnama? Basi foyi tɛ. E sunnen don? Non, bi ma sun. Bon, ɲininkali dɔ b'an bolo ka tɛŋu la bi n'a tigi ma basi ye wa? Vas-y. Regardez ce qui va se passer ici. Bamanankan gɛrɛgɛrɛ i b'an jaabi n'o dɔrɔn n'a ye kan k'o f'i ye i b'an jaabi bamanankan na. Oui, an ka taa fɛ. Ça va? Ça va. E ko ça va. Bon, an bɛ tɛmɛ o la. E bɛ kilasi joli la? 12. E tɔgɔ? Ousmane. Comment t'appelles-tu? Ousmane Samake. E bɛ lycée Ibrahim Kontaw de la ou bien jumɛn? Lycée Teria. E ko lycée. Kan bɛ? Le monde part en couille. Non. J'ai dit